يا أيها الذين آمنوا Ala ko aw minnu limaniyara, a bɛ wele. كونوا قوامين بالقسط شهد كونوا قوامين بالقسط A ye kɛ jɔba ŋanaw ye ni tilemantiya ye. شهداء لله. Seerebaw ye Ala ye dɛ. A ye jɔ ni tilemantiya ye, a kana jɛngɛ dɛ, Ala tɛ jɛngɛ fɛ. ولو على أنفسكم. Hali ni ko in bɛ aw yɛrɛ kun de kan, a ye tilen. Hali ni ko b'i yɛrɛ kan, i b'a dɔn n'i y'a tiɲɛ fɔ dɔrɔn, i bɛ taa kaso la. Hali ni yɛrɛ bɛ taa kaso la, tiɲɛ fɔ dɛ. أو الوالدين. Wala masa fila, ne y'a dɔn n'i y'a tiɲɛ fɔ, i masa fila bɛ minɛ, i fa bɛ minɛ wala i ba bɛ minɛ, tiɲɛ fɔ dɛ. Tiɲɛ de bɛ laban dɛ. والأقربين. Ani baden suru, hali n'a bɛ baden suru de ka tiɲɛ fɔ. Ɛ, ne jɛngɛnna ko e balima de ye ninnu ye, ninnu fana tɛ mɔgɔ de balima de ye. Ne kɛ fa ye nin ye, a a b'a ni min cɛ, o fana tɛ dɔ fa de ye. Ne kɛ ba ye nin ye, a b'a ni min cɛ, o fana tɛ dɔ ba de ye. Tilen dɔrɔn. N'i ye tiɲɛ in fɔ, ɔ, tiɲɛ in kɔfɛ nɔgɔya bɛ se ka na, nka i kana jɛngɛ dɛ. إن N'a b'i yɛrɛ kun kan, tiɲɛ fɔ. N'a b'i fa kun kan, tiɲɛ fɔ. N'a b'i ba kun kan, tiɲɛ fɔ. N'a b'i balimaw de kun kan, tiɲɛ fɔ. Tiɲɛ de bɛ laban dɛ. إن يكن غنيا N'a tigilama kɛra bana ye أو wala فقيرا n'a kɛra fantan ye, فالله أولى بهما. Ala de ka kan n'u ye dɛ. Ala k'i ka tiɲɛ fɔ. E mana fɔ k'e b'a dɛmɛ ko fantan don, ko n'o ta b'a ni min cɛ, han, o b'a datugu, a b'a si kɛ kaso la, k'e b'a dɛmɛ de a ka fantanya kama, o tɛ dɛmɛ ye dɛ. Kiiri tigɛ ni tiɲɛ ye, o tɛ dɛmɛ. Ala de n'a ka surun ka tɛmɛ e kan. Ala k'i ka tilen, Ala n'a ka kan. Ɔ, bana don, e b'a dɛmɛ, e bɛ nata a la, Ala ko tiɲɛ fɔ dɛ. Ala de n'a ka kan ka tɛmɛ e kan. Ala k'i ka tiɲɛ fɔ. فلا تتبعوا الهوى A kana to ni dungɔ kɔ dɛ. أن Ko تعدلوا. a tɛ tilen. وإن تلووا N'a y'a nɛn jan أو تعرضوا wala n'a y'a kanga ka bɔ tiɲɛ ma, فإن الله كان بما تعملون o خبيرا. k'a dɔn Ala kɛra dugulen masa ye ni fɛn ye a bɛ min baara. يا أيها الذين آمنوا Aw mɔgɔ minnu limanɛra, a bɛ wele. آمنوا A بالله ye limana ni Ala ye. A ka ورسوله limana ni Ala ka ciden ye. والكتاب A ka الذي limana ni kitabu ye نزل على a min jiginna رسوله Ala ka ciden kan dɛ. والكتاب A ka الذي limana ni kitabu ye, kitabu min أنزل من n'a y'o jigin قبل ka ko dɛ, a ka da gale kitabu la, a ka da kitabu kura in na, n'o ye Kuranɛ ye, a ka baara kɛ n'o ye. ومن يكفر بالله Ni ma min kafirara ni Ala ye وملائكته ani a ka malikaw وكتبه ani a ka kitabu ورسله ani a ka cidenw واليوم ani don الآخر laban, فقد ضل ضلالا بعيدا. Tiɲɛ yɛrɛ la, o tigi filila, filila fili min yɔrɔ ka jan tiɲɛ na. إن الذين Maa آمنوا minnu limaniyara ثم kɔfɛ كفروا n'u kafirara ثم kɔfɛ n'u آمنوا limaniyara ثم kɔfɛ n'u كفروا tilala ka kafiriya ثم ازدادوا kɔfɛ n'u كفرا jidila kafiriyara, لم يكن الله Ala ma kɛ ليغفر k'a bɛ لهم yafa olu ma dɛ. ولا Ala ma ليهديهم kɛ k'a fɔ kana سبيلا. sira la dɛ. Nin ma mɛn, e tobira, i tilala ka muruti, kafiriyara. I tobira tugun, i tilala ka muruti ka kafiriya. I tobira tugun, i tilala ka muruti ka kafiriya. O kɔfɛ i tora kafiriya na fo saya y'i sɔrɔ, Ala ti yafa o ma dɛ. Nka tant que n'i bɛ tobi, n'i bɛ sagi ka kafiriya, i bɛ tobi, i bɛ tila ka muruti, ah, n'i labanna min na, kun b'o de kan. Nka a kɔrɔ tɛ k'a fɔ n'i ka tubi dafara saba la, ni murutila o kɔfɛ, k'Ala ti yafa i ma tugun. Kuma kɔrɔ t'o ye dɛ. Ah, tant que n'i bɛ tubi, i bɛ muruti, i bɛ tubi, i bɛ muruti, n'i labanna min na, i ka kiri bɛ tigɛ o de kan. Ah, n'i labanna kafira la, saya y'i sɔrɔ o la, a bɔ a fɔra, a banna, i sara kafiriya. Ɔ, ni i sara silamɛya kan fana yɛrɛ, awa, i kunna jara, a banna, Ala bɛ yafa i ma. بشر المنافقين E ka munafiqu kibaruya بأن لهم عذابا k'a fɔ أليما. jangata b'u ye, jangata min diminen don dɛ. الذين Munafiqu minnu يتخذون الكافرين n'o أولياء bɛ kafiriw de minɛ k'o kɛ u bisibaw ye, k'o kɛ u من teriw ye دون n'o ma kɛ ni المؤمنين. muminu ye dɛ. Mumini silamɛ, i bisiba i ɲɔgɔn silamɛ, nka munafiqu, olu b'u teriw de kɛ musirikiw ni kafiriw de ye. أيبتغون عندهم العزة Ala ko yala u bɛ bonya de ɲini u fɛ wa? فإن العزة لله I k'a dɔn جميعا. bonya bɛɛ lajɛlen bɛ Ala de ye dɛ. N'i bɛ bonya ɲini, bonya bɛ Ala de fɛ. N'Ala ye bonya d'i ma, i bonyana. N'Ala ye dɔgɔya fana, i dɔgɔyara dɛ. E ka t'i teriw kɛ musiriku ye, kafiriw ye, e n'olu de bɛ wuli ka bin na, han, su ni tile wa, i ni Ala tɛ fɛn na dɛ. وقد نزل عليكم في الكتاب tiɲɛ yɛrɛ la a jiginna aw kan kitabu kɔnɔ أن إذا سمعتم آيات الله n'a ye ala ka ayaw mɛn يكفر بها ni fitiriŋalaya bɛ ka kɛ n'u ye ويستهزأ ni بها yɛlɛbɔnna bɛ ka kɛ n'u ye فلا تقعدوا a معهم kana sigi ka fara o kan dɛ sabu e y'a dɔn k'a fɔ musiriki ninnu han kafiri ninnu n'i y'u kɛ teri ye u bɛ tulon de kɛ n'a ka diinɛ ye u b'a ka diinɛ sabote de han n'a taara barodaw la olu ka barodaw la saboteli de bɛ yen ka silamɛya sabote ka silamɛw sabote han ka tawhidi sabote ka sunna sabote o de bɛ yen nɔ han ni i y'olu k'i teri ye a dun fɔra aw ye kitabu kɔnɔ ko mɔgɔ mɔgɔ b'i ka diinɛ sabote i kana sigi o fɛ i sigiɲɔgɔn tɛ han n'i sigira k'i ka diinɛ lagosili kan mɛn a lagosibaa n'e yɛrɛ bɛɛ kɛlɛ n'i bɛ se ka fɛn bɔ a la fɛn bɔ a la n'i tɛ se ka fɛn bɔ a la wuli ka bɔ wuli ka taa ni sen fila ye nka ka sigi k'a mɛn a diyara i ye de n'u b'a la k'i fa n'i ba nɛni i tɛ sigi k'o lamɛn o han u bɛ ka diinɛ sabote u bɛ ka diinɛtigiw sabote o bɛ ka diya e ye e sigilen bɛ k'i tulo jɔ o fɛ wa i n'u bɛɛ kɛlɛ حتى يخوضوا في حديث غيره k'u ka cogo bɛ baro wele na min y'a tana ye dɛ n'o bɛ awa diinɛ saboteli baro la wuli ka b'u kɔrɔ fo n'u da don baro wɛrɛ la dɛ إنكم إذا مثلهم n'a sigira ka fara o kan o aw yɛrɛ kɛra aw ɲɔgɔnna ye dɛ an n'u bɛɛ dama ka kan إن الله ala جامع المنافقين ala ye munafiku farangaba ye والكافرين ani kafiru في جهنم جميعا jahannama o bɛɛ lajɛlen dɛ ala b'o kafiru ni munafiku a b'o bɛɛ don jahannama na tasuma kelen na sabu e teri ye maa min ye i n'o de bɛ diinɛ kelen na dɛ ciden ko hadisa la almaru ala diini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil ko maa b'i ka i teri ka diinɛ de kan dɛ i k'a lajɛ i bɛ maa min kɛ i teri ye kana maa bɛɛ k'i teri ye dɛ diinɛtigi diinɛtigi diinɛ jugu diinɛ jugu nka diinɛ ka di e ye e teri ye diinɛ jugu ye ɛ a ɲɛna a b'i fana kɛ diinɛ jugu ye o الذين يتربصون بكم n kan bɛ mɔgɔ jumɛn ma ma jugu minnu bɛ makɔnɔni kɛ n'aw ye masiba jugu kojugu u b'o de makɔnɔ n'aw ye waati bɛɛ musiriku kafiru u bɛ nata mun na masiba dɔ ka bin aw kan n'u b'o lakali u bɛ kojugu de la makɔnɔ ni aw ye فإن كان لكم فتح ni dafuni b'aw ye siɲɛ min na من الله ka bɔ ala yɔrɔ قالوا u b'a fɔ ألم نكن معكم yala an kun tɛ fara aw de kan o ye munafigiw ye ni silamɛw ye san sɔrɔ siɲɛ min na u bɛ na ɛ anw n'aw de tɛ kelen ye an de tɛ sali misiri kelen na han an de m'a fɔ tan an de m'a dɔn tan nɔ han a kana tila k'an to dɛ a y'an ta di وإن كان للكافرين نصيب nka ni nin yɔrɔ bɛ kafiriw ye siɲɛ min na u قالوا bɛ taa olu fana fɛ u b'a fɔ olu ma ألم نستحوذ anw de عليكم ma lasuli kɛ aw ma ونمنعكم من min k'a المؤمنين bali muminu na anw de kun tɛ na u ka gundow fɔ a ye k'a fɔ u y'a fɔ tan u y'a fɔ tan u b'a fɛ k'a kɛ tan u b'a fɛ k'a kɛ tan awa y'an ta di munafiki olu t'a fɛ ka pɛrɛn o ye ɲɛda filatigiw de ye u فالله bɛ na silamɛw ma ni ɲɛda ye u bɛ taa kafiriw ma ni ɲɛda ye فالله يحكم بينكم wa ala bɛna kiiri kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ يوم lahara القيامة don na kɔni ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا ala kɔni tɛ sira kɛ kafiru ye muminu kan dɛ ka dɛmɛ sira di ha ka kafiru kɔrɔta muminu kan ala t'o kɛ dɛ إن المنافقين i ka dɔn munafikiw يخادعون الله n b'ala janfa ɲɔgɔn ye وهو خادعهم nka ala y'u ka janfa sagibaa ye u ma dɛ وإذا قاموا إلى wa الصلاة n'u wulila ka taa sali ma fana yɛrɛ قاموا u bɛ كسالى wuli u salabagatɔ de dɛ u ni farifoni tɛna sali yɔrɔ la munafikiw n'i y'u ye sali waati mana se u bɛ wuli ni farifaga de ani salaya mɔgɔ bɛ jɔ u bɛna jɔ mɔgɔw nɔfɛ sali courage t'u la munafikiw bɛ ten nɔ dɛ يراءون الناس u bɛ yirali de kɛ mɔgɔ la u bɛna u yɛrɛ yira mɔgɔ la sali yɔrɔ la dɔrɔn mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ u bɛ sali n'o tɛ salibaaw tɛ ولا silamɛw yɛrɛ tɛ ولا يذكرون الله إلا o قليلا tɛ ala ko suma u ka sali kɔnɔ f'a mana kɛ fɛn fitinin ye dɛ u bɛ don sali la ka bɔ u hakili tɛ u ka sali fɛ u tɛ miiri ala la u ka sali kɔnɔ fo kuma fitinin dɛ n'u مذبذب ko alahu akibar u bɛ wuli ka bin na alimami nɔfɛ u tɛ bɔ foyi kalama u ka sali la tugun fo salamu bilatɔ la u bɛ alimami nɔfɛ wuli ka bin na dɔrɔn an bɛ fila la an bɛ saba la u t'a kalama an bɛ saba la an bɛ naani na u t'a kalama Alimami ye mun kalan, u t'a kalama. N ye mun fɔ n ka sali kɔnɔ, u t'a kalama. U bɛ wuli ka bin alimami nɔfɛ dɔrɔn. Kabini Alahu akibaru kɛra, olu bɛ ka miiri u ka diɲɛ ko de la. Kunun an tun bɛ yɔrɔ min na, kalo salen an tun bɛ yɔrɔ min na, salon an tun bɛ yɔrɔ min na, ko kibaru tɛmɛnenw, kibaruya minnu bɛ na, u bɛ hakili bɛ yaala o de la. N ka foro cikɛcogo, o kibaruyaw, u b'u hakili yaala o de la. N ka nafolo, n ka wayasi taga ye, a bɛ miiri o de la. Kabini sali daminɛna, Alahu akibaru kɔnɔ, a bɔra o kalama fo ka taa se salamu ma, a tɛ foyi kalama to a ka sali la. U ka sali cogo ye nin de ye. U tɛ miiri Ala yɛrɛ la u ka sali kɔnɔ, fo a mana kɛ kuma fitinin ye. مذبذبين بين ذلك. Olu kɔni ye cɛmancɛlamɔgɔ de ye o ni ɲɔgɔn cɛ. لا إلى هؤلاء. O tɛ ka fara ni silama ninnu kan. ولا إلى O هؤلاء. tɛ ka fara ni kafiri ninnu fana kan. Cɛmancɛlamɔgɔw don. O bɛ na silamaw ma k'u yɛrɛ fara olu kan ka sali olu nɔfɛ, k'a sɔrɔ silamaw tɛ, silamɛya t'u kɔnɔ. O bɛ kafiriw fana nɔfɛ, olu kɔni ta ye diɲɛ ka nɔgɔya u bolo dɔrɔn, u ka se ka dɔ dun fan fila bɛɛ la. Olu ka ko y'o de ye dɛ. ومن يضلل الله N'Ala ye maa min fili, فلن تجد له سبيلا. I tɛ kana sira sɔrɔ o tigi ye dɛ. يا أيها الذين آمنوا. Ala ko aw mɔgɔ minnu limaniyara, a bɛ wele. لا تتخذوا الكافرين أولياء. Aw kana kafiriw minɛ k'o kɛ bisibaw ye. من دون المؤمنين. N'a ma kɛ ni muminu ye. أتريدون أن تجعلوا لله عليكم سلطانا مبينا. Yala aw b'a fɛ ka dalu bangenen de kɛ Ala ye aw kan wa? إن المنافقين Ka dɔn munafigiw في درك الأسفل من النار. bɛɛ daraki duma de la kabini tasuma na dɛ, tasuma yɔrɔ dunba, olu bɛ yen dɛ. Munafigiw, ni aw bɛ ka Ala jugu de kɛ aw teriw ye, aw yɛrɛ b'a fɛ ka dalu bangenen bila n kɛ Ala ye aw kan, a bɛ se ka minɛ ni min ye. Ɛ, kafiriw ye Ala jugu de ye, musirikiw ye Ala jugu de ye, aw k'aw ye silamɛ ye, mun na bɛ tila ka Ala jugu kɛ aw teri ye? Aw yɛrɛ dalu di Ala ma k'aw minɛ n'a ye o. Maa jugu, awa, o teri fana ye jugu de ye o. Ɔ, wa Ala ko munafigiw, olu de bɛ tasuma yɔrɔ dunba la dɛ, jahanama yɔrɔ dunba. Tasuma dugumana de ka kalan ka tɛmɛ sanfɛla kan. Wa tasuma yɔrɔ min ka dun, munafigiw bɛ yen nɔ dɛ. Munafigiw ye jɔn ye? Munafigiw ye silamɛw de ye, silamɛ minnu ka silamɛya bɛ u da la, a b'u ka kɛwale la, nka a t'u kɔnɔ. U bɛ sali, u bɛ sun, u bɛ jaga, u bɛ hiji, u bɛ taa jari la, nka a bɛɛ ye peut-être ye. U dalen t'a la, u dalen t'a la ko la, u dalen tɛ lahara ko la, u dalen tɛ alijana ko la, u dalen tɛ tasuma ko la. Olu kɔni bɛ ka silamɛya baara mɔgɔw nɔfɛ dɔrɔn ko peut-être. O ko n'an sara de, ko an bɛ kunu, ko alijana bɛ yen de, ko tasuma de bɛ yen. Ɔ, an bɛ dɔ kɛ u fɛ, peut-être n'a kɛra tiɲɛ. N'i bɛ ka silamɛya baara ni peut-être ye, e sen t'a la, lafiɲɛ, i tɛ foyi sɔrɔ i ɲɛ. O de ye munafigiya ye. Wa olu dɔn yɔrɔ ka jugu ka tɛmɛ hali kafirifinw kan. Kafiriw ni musiriku, munafiki dɔn yɔrɔ ka jugu olu ye, sabu i ye silamɛw janfa, i ye Ala janfa. ولن تجد لهم نصيرا. I tɛ dɛmɛbaa sɔrɔ u ye dɛ. إلا الذين تابوا Fo ni maa minnu tubira وأصلحوا k'u la Ala ɲɛ, واعتصموا minnu بالله yɛrɛ sɔ minɛ ni Ala ye, وأخلصوا دينهم k'u ka diinɛ halasi k'a jɛya Ala ye, فأولئك مع olu kɔni bɛ fara المؤمنين. minnu kan. وسوف يؤتي الله المؤمنين أجرا عظيما. Wa sɔnni sa, Ala bɛna saraba di minnu ma dɛ, Ala k'o d'an ma. ما يفعل الله بعذابكم. Ala bɛ mun kɛ n'aw jangatali ye? Ala ka sira si tɛ aw jangatali la ka hadamaden jeni. O bɛ mun ɲɛ Ala ye? Tɛ foyi ɲɛ Ala ye. إن شكرتم N'a ye barikada kɛ Ala ye, n'a ye Ala وآمنتم. barikada kalimaniya. وكان الله شاكرا Ala عليما. kɛra barikadabaa ye, Ala kɛra dɔnnibaa ye. Ɔra, n'i y'a ye Ala bɛ hadamaden jeni, i y'a ko de kɛ. N'o tɛ, ka jenini mako tɛ Ala la dɛ, a tɛ foyi ɲɛ Ala ye. Nka n'i jenina i yɛrɛ, a bɔra i yɛrɛ de la dɛ. لا يحب الله الجهر بالسوء من القول Ala tɛ bangeni fɛ ni juguman ye kabini kumakan na dɛ. إلا من ظلم. Fo ni maa min tɔɲɛna. Ka to ka kuma jugu fɔ kɛnɛ kan, o man di Ala ye dɛ. Mɔgɔw nɛni, e dayɛlɛ o dayɛlɛ, e bɛ kuma jugu de fɔ, o man di Ala ye. I nɛn dege kuma ɲuman fɔ la, i so nɛn fara i sunubali kan. I nɛn dege kuma ɲuman fɔ la dɛ. Kuma jugu fɔ, Ala t'o fɛ. Ko fo ni maa min tɔɲɛna. Ɔ, n'i tɔɲɛna kɔni sa, awa, n'i ye fɛn fɔ i man kan ka min fɔ, Ala t'i minɛ n'o ye. Maa y'i tɔɲɛ ka juru ta i fɛ ka ban k'a sara, i y'a kani ka dɛsɛ. A ko n t'a sara, i tɛ se n na, maa t'i bolo min bɛ se n na, n t'a sara. Ayiwa, aa, ne tɛ se a la. Awa, i fana bɛ se ka min fɔ a kɔfɛ, i b'o fɔ dɛ. Aa, sira b'i bolo, mama kɔrɔfɔ haramuyalen don. Aa, nka n'a jɔra o dankan in na, e fana k'a tɔgɔ juguya a kɔfɛ, ɛ, fɛn tɛ mɔn na dɛ. Aa, ka to k'a tɔgɔ jugu fɔ a kɔfɛ, foyi tɛ mɔn na. Karisa tɛ juru sara dɛ, a tɛ maa ka juru sara, a ye ne yɛrɛ ta ta, a k'a ta sara. Musala mari musalani k'a la. Aa, mɔgɔ ɲɛnɛman tɛ. Aa, e k'o fɔ o man ɲi, nka n'a y'i tɔɲɛ, i b'o fɔ. Aa, n fana b'o fɔ k'i dusu suma n'o ye, baasi t'o la. Nɛnini man ɲi, nka ni maa y'i nɛni, e fana k'i ta sara, fɛn t'o la, a bɛɛ jurumu b'ale de la. A y'i fa nɛni, i fana y'a fa nɛni, a y'i ba nɛni, i fana y'a ba nɛni, a bɛɛ bɛ jurumu bɛ segin ale de ma. Aa, sabu a y'i tɔɲɛ, tajuru sara fɛn t'i ma, nka i kana tɛmɛ dɛ. Ale ye nɛni, i ko ka ne nɛni, e bɛ ne dɔn ka ne nɛni, i y'a nɛni k'a fa nɛni k'a ba nɛni, aa, i dan sagora dɛ. Aa, ala ko almusabani ma qala fa ala libadi ma lam ya'tadi al-mazlum. Nɛni ɲɛ fila, a ye fɛn fɛn fɔ, a bɛɛ jurumu bɛ nɛni fɔlɔ b'a kan. Nka e min tɔɲɔna, i kana yaada dɛ. N'i yaadala dɔrɔn, a bɛ segin ka na e fa. Aa, ɛ, dɔw dusu man ɲi koyi. Aa, n'i y'olu nɛni, u b'i yɛrɛ nɛni, k'i fa nɛni, k'i ba nɛni, wa k'i ka kabila bɛɛ nɛni, ka tila ka u ka dulɔki cɛ k'i ko cogo di, a ma bɛn i ma wa, k'i ko cogo di. Ha, n'i dayɛlɛma dɔrɔn, u bɛ bin e kan. Dɔw dusu man ɲi koyi. Aa, o man ɲi, o dusu sugu o man ɲi, ala t'o fɛ. Aa, tajuru sara kɔni, i dan'o ma, fɛn t'o ma, nka juguman fɔ, ala t'a fɛ, fo n'i tɔɲɛna. Nka n'i tɔɲɛna, i ka dan hakɛ ma. Aa, ciden sallallahu alaihi wa sallam, a kun tɛ kuma jugu fɔ b'a ye, a kun tɛ kuma jugu dege yɛrɛ. Aa, maa dɔw bɛ juguman fɔ dege dɛ, u da yɛlɛlen nɛni de b'u da la. Han, i bɛ dɔw ye, a u den wololen, i b'o de nɛni, nɛni jugu la koyi. A i b'a fɔ i den ma ko ɲɔmɔgɔden, i ye jɔn nɛni? A muso yɛrɛ b'a fɔ a den ma ko ɲɔmɔgɔden. Dɔw yɛrɛ da yɛlɛ yɛlɛ, juguman bɔ b'o da la. Ɛɛ, ɲɔmɔgɔden dun, n'i y'a fɔ siɲɛ kelen, 80 de kan ka bɔ i la sariya la, 80. Ɔ, dɔw bɛ tile k'a fɔ. Ɔ, a dun bɛ ka sɛbɛn i nɔfɛ, malikaw bɛ k'a bɛɛ sɛbɛn. Lahara dɔ a bɛ san bɛ taa bɔ i la koyi. A fɔ ko ko fɔ ko fo ni tiɲɛ don dɛ. N'i ko min ma ɲɔmɔgɔden, ni tiɲɛ don, a fɔra, a banna. Nka ni ɲɔmɔgɔden tɛ yen, awa, segin n'a ye dɛ. A fɔ ko kelen o kelen, 80. I b'a ye, muso b'a fɔ a den ma, fa b'a fɔ a den ma, denw yɛrɛ dama b'a fɔ ɲɔgɔn ma, u fa sigilen ɲɛna, u ba sigilen ɲɛna: aa, i ɲɛmɔgɔden ee. Han, i n'a fɔ kuma ɲuman don, a ka di fa yɛrɛ tulo la, a ka di ba tulo la, u t'a dɔn kuma jugu yɛrɛ tugun. Nka sariya la, a kiiri, a fɔ ko kelen, fɔ ko kelen, 80 de y'a sariya ye. Wa kuma jugu fɔ, ala t'a fɛ dɛ, fo n'i tɔɲɔna. N'i tɔɲɔna, awa, i bɛ n'i ta juru sara, fɛn t'o la. وكان الله ala kɛra سميعا عليما. Mɛnni masa ye, ala kɛra dɔnni masa ye. إن تبدوا خيرا n'a ye hɛrɛ bange أو تخفوه wala n'a y'a dogo أو تعفوا عن wala سوء n'aw yafara ka bɔ juguman ma, فإن الله كان عفوا قديرا. Ala kɛra yafa masa ye, ala kɛra seba ye dɛ. Ni yafara yɛrɛ, maa y'i nɛni, i ko ne tɛ n ta sa, n ta juru sara i la, ne yɛrɛ bɛ, ne bɛ n yɛrɛ fisaya o ma. Maa i fa nɛni, i ko i fa ye ne fa de, ne t'a nɛni. Maa i ba nɛni, i k'i bɛ k'i ba de nɛni, i ba ye ne ba de, ne tɛ n ta juru sara. Aa, wa ala bɛ nin de fɛ. Kana juguman fɔ. N'a ye hali juguman fɔ i ma, i kana fɔ. Nka n'i y'a fɔ kɔni, fɛn t'i ma. Nka tajuru sara in yɛrɛ, i ka yafa k'a to yen, o de ɲɔgɔn tɛ dɛ. E bɛ saraba de sɔrɔ o la. إن الذين يكفرون بالله maa minnu bɛ fitiriwaleya ni Ala ye ورسله ka fitiriwaleya ni Ala ka cidenw ye ويريدون n'u b'a fɛ أن يفرقوا بين الله u ka farali ورسله kɛ Ala n'a ka cidenw cɛ ويقولون u b'a fɔ نؤمن an bɛ limaniya ببعض ni dɔw ye ونكفر an bɛ ببعض kafiriya ni dɔw ye ويريدون olu b'a fɛ أن يتخذوا بين ذلك سبيلا u ka sira minɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ sira tɛ yen dɛ Ala n'a ka cidenw olu ta ye kelen de nka an b'Ala ta de la an ka sira tɛ ciden ta fɛ ee a fɔ i ka sira tɛ Ala ta fɛ sabu Ala ta ni ciden ta o bɛɛ ye kelen de maa minnu ka baara y'o ye ko ee n'i ko sunna ko sunna wa an ma tila farida la o ko sunna o kana bɔ an kun na an ma tila farida la fɔlɔ farida ni sunna bɛɛ tɛ kelen ye wa jɔn de ye farida in di Ala kira jɔn de nana ni sunna ye Ala kira kana woloma ka bɔ ɲɔgɔn na dɛ ciden sallallahu alaihi wasallam a ko n kana maa sɔrɔ min bɛ taa i jan a ka kalaka kan k'aw mana min sɔrɔ Ala ka kitabu kɔnɔ an bɛ baara kɛ n'o ye n'a ye min sɔrɔ awa hadisa la anw ka sira t'o fɛ k'i b'a mɛn dɔw la ko hadisa k'o ye baro kuma de k'o ye baro gansan de ko kuranna yɛrɛ de y'a ye kuranna bɛ se ka baara ni hadisa tɛ n ko hadisa de bɛ kuranna sariya Ala ko an ka sali an bɛ sali cogo di sali cogo bɛ kuranna kɔnɔ wa n ko hadisa de b'a ɲɛfɔ an ka sun an bɛ sun cogo di an ka hiji kɛ an b'a kɛ cogo di hadisa de bɛ kuranna walawala nka e ka t'i sigi ko anw ka sira tɛ hadisa ko la koyi an ta ye kuranna de n'an ma fɛn fɛn ye kuranna na an ka sira t'o fɛ a fɔ i ka sira tɛ kuranna yɛrɛ fɛ sabu kuranna tɛ se ka baara hadisa kɔ anw ta ye farida de an tɛ sunnamɔgɔ ye dɛ anw ye faridamɔgɔw de anw ye faridamɔgɔw de anw tɛ sunnamɔgɔ ye an ka sira si tɛ sunna fɛ an ma tila farida la fɔlɔ ko sunna hali farida yɛrɛ e tɛ hali faridamɔgɔ yɛrɛ sabu farida tɛ se ka baara sunna kɔ silamɛ bɛɛ ye sunnamɔgɔ silamɛ bɛɛ ye sunnamɔgɔ nka e tila bɛ to i ka fɔ i da la ko e tɛ sunnamɔgɔ ye i da la ko n tɛ sunnamɔgɔ ye e ye mun mɔgɔ ye n'i banna sunna ma kaban i kafiriyara o min nana ni farida ye o de nana ni sunna ye tant que n'i ye silamɛ ye dɔrɔn sunnamɔgɔ de ye nka e k'a fɔ e tɛ sunnamɔgɔ ye k'e ta ye farida de ye farida ni sunna bɛ taa ni ɲɔgɔn ye de dɔ tɛ se ka kɛ ka dɔ to n b'Ala ta kɛ n tɛ ciden ta kɛ ayi tiɲɛ t'i bolo Ala ta tɛ se ka kɛ ni ciden ta ma kɛ Ala ta ni ciden ta de bɛ taa ni ɲɔgɔn ye nka ne sɔnna Ala ta ma nka ciden ta ma sɔn ma i kafiriyara ciden m'a yɛrɛ ci o Ala de ye ciden ci wa farida ni sunna o bɛ taa ni ɲɔgɔn ye de dɔ tɛ taa ka dɔ to dɛ Ala ko maa minnu b'a fɛ ka Ala n'a ka cidenw fara ka bɔ ɲɔgɔn na k'i bɛ sira ɲini olu ni ɲɔgɔn cɛ ko sira tɛ yen dɛ أولئك هم الكافرون حقا e tulo b'a la Ala ko cogo di a k'olu yɛrɛ filɛ kafiru yɛrɛ de ye dɛ tiɲɛ yɛrɛ bolo ma maa min ko i bɛ Ala n'a ka cidenw fara ka bɔ ɲɔgɔn na n bɛ Ala ta kɛ nka n ka sira tɛ ciden ta fɛ a k'olu filɛ kafiri yɛrɛ de dɛ kafiri tiɲɛma n'i b'a ɲini o dɔn fara ni sunna tɛ se ka bɔ ɲɔgɔn na dɛ ayi i b'a fila bɛɛ de kɛ diyagoya dɔn i b'i sɛgɛ de k'a la nka n t'a la yɛrɛ n tɛ nin fɛ yɛrɛ i kafiriyara وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا Ala ko an ye jangata labɛn kafiru ye mun ye dɔgɔyabaa ye والذين آمنوا بالله maa minnu limaniyara ni Ala ye ka ورسله limaniya n'Ala ka cidenw ye ولم يفرقوا بين أحد n'u ma منهم farali kɛ kelen ni kelen cɛ u ni ɲɔgɔn cɛ أولئك سوف يؤتيهم أجورهم maa minnu ma farali kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ Ala n'a ka cidenw ni ɲɔgɔn cɛ olu kɔni sɔnni sa Ala bɛna olu ka sara d'u ma وكان الله غفورا رحيما Ala kɛra jurumu sɔsɔ masa ye Ala kɛra hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen masa ye يسألك أهل الكتاب Ala ko kitabu den ko b'i ɲininka أن تنزل عليهم كتابا k'a fɔ i ka kitabu jigin olu kan من ka bɔ السماء sankolo la فقد سألوا موسى أكبر من ذلك tiɲɛ yɛrɛ la u ye Musa deli u ye Musa ɲininka fɛn na min ka bon ka tɛmɛ o kan dɛ o ko e ma i ka kitabu de jigin o kan i ye fɛn ɲini Musa fɛ min ka gɛlɛn i ta in ye dɛ فقالوا o ko Musa ma أرنا الله جهرة k'Ala jira an na ɲɛnayɛli la yahudiyaw y'o ɲini musa fɛ k'a ka ala jira u la ɲɛnayɛli la o k'ala yɛrɛ ye o ɲɛna فأخذتهم الصاعقة sɔngɔ ka ɲɔ minɛ u بظلمهم ka tɔɲɔni sababu ye ثم اتخذوا العجل o kɔfɛ u ye misiden minɛ tugun من بعد ما جاءتهم البينات dalilu bangenen nanen kɔfɛ o ma u ye misiden de minɛ k'o bato dɛ k'o kɛ ala ye فعفونا عن ذلك an yafara ka bɔ o ma dɛ وآتينا موسى سلطانا مبينا an ye dalilu di musa ma min ye dalilu bangenen ye ورفعنا فوقهم الطور an ye kulu kulu kɔrɔta u sanna kulu n'a bɔgɔ a n'a jiri k'o ta k'o dulon u sanna n'u ka layidu kelen ye وقلنا لهم ادخلوا الباب an ko sisan a ka سجدا sɔn tawureta ma wala kulu ka bin aw kan aa bɛɛ binna o tɛn kɛrɛ kan k'u sɔnna k'u sɔnna o la kulu seginna ka taa sigi a nɔ na o kɛra dɛ وقلنا لهم ادخلوا الباب an k'u سجدا ma a ye don dugu da fɛ sujuduba ye falasɛn dugu a ye san 40 de kɛ ka dugu in ɲɛnama sɔrɔ wa dugu in mana sɔrɔ aw bolo aw ka sujudi ala ye ka ala barika da an y'o f'u ye o m'a kɛ dɛ وقلنا لهم لا تعدوا في السبت an k'u ma fana yɛrɛ an kana yaada sibiri don na dɛ an kana yaada ka mɔni kɛ an kana yaada ka baara kɛ sibiri don y'a ka bato don de u yaadala u ye mɔni kɛ sibiri don na dɛ وأخذنا منهم ميثاقا غليظا an ye layidu kelen an ye layidu kunba minɛ u fɛ dɛ فبما نقضهم ميثاقهم ala ko u ka wuyali kosɔn u ka layidu kelen na وكفرهم بآيات an'u الله ka kafiya sababu la n'ala ka ayaw ye وقتلهم الأنبياء an'u ka fagali kosɔn namaw na dɛ nama بغير caman حق u y'o faga awa ni ka taa u ka sugu jɔ dɛ o delila ka naman 70 k'o kantigɛ sɔgɔmada kelen dɔnnibaa 100 ni kɔ olu wulila k'u ladi u y'olu fana faga ka fara olu kan sɔgɔma fɛ ka t'u ka sugu jɔ ma hali u jɔrɔ ala ko wa nin bɛɛ de kosɔn n'ala y'u danga بغير حق ani u ka naman faga ka sɔrɔ ma kɛ ni hakɛ ye وقولهم an'u ka kuma قلوبنا غلف ko an dusukun sɔgɔlen don wala an dusukun falen don k'olu dusukun falen don k'u mako tɛ ciden ka dɔnni na ko ciden nana sɔrɔ olu dusukun fara dɔnni na بل ala k'o bila طبع الله عليها بكفرهم ala ye nɔrɔli de kɛ o dusukun kan n'u ka kafiriya ye dɛ o dusukun falen tɛ o dusukun sɔgɔlen tɛ u ka kafiriya sabu la ala ye dusukun nɔrɔ فلا يؤمنون إلا قليلا u tɛ limaniya ko jama fitinin وبكفرهم ala k'o ka kafiriya sababu la وقولهم ani u ka kuma sababu la على مريم mariyama kan بهتانا عظيما nkalonfin na nkalonfin min ka bon dɛ وقولهم ani u ka kuma إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم o ko k'anw ye masihi faga min ye isa ye رسول Mariyama den الله ala ka ci dɛ yahudiyaw ye nin kuma in fana fɔ k'olu ye masihi faga n'o ye isa ye mariyama den وما قتلوه ala filɛ kiiri fɔ ala ko u m'a faga dɛ وما u صلبوه m'a dulon yɛrɛ ولكن شبه لهم nka bɔnfɛyara u ye dɛ isa u m'a faga yahudiyaw ye nkalon de tigɛ talibu min filɛ nanzaraw bolo n'u b'a fɔ ko kuruwa kuruwa in awa ko isa fagara ka gɛngɛ yiri min kan o yiri ja de b'u bolo i b'a turulen sɔrɔ u ka misiriw la ko kuruwa i b'a cɛnni yɛrɛ sɔrɔ dɔw kan na hali silamɛdenw dɔw b'o cɛnni dɔw kan na sisan nin ye kabako ye dɛ nanzaraw ka salibu ye u taara a kalama yɛrɛ wala a dileki i b'a ye dileki la ja bɛ fini na a bɛ silamɛden kan na yahudiyaw ye nkalon de tigɛ k'u ye isa faga k'a gɛngɛ kuruwa kan awa isa ye a si bɛ kɛ yaala la a bɛ ka mɔgɔw wele ka taa diinɛ ma k'a ta k'a minɛ a denmisɛnlama fo ka taa balikuya fo ka taa si san 33 a bɛ weleli la ma mɔgɔ sɔrɔ a kɔrɔ ganna i dama ka se ala la ala y'a bila ka taa ataliyetigiw dɔw yɔrɔ la ma olu kun ye cɛ 12 ye o ka baara ye ka fini kɔ sara la k'a pase ala y'a jigin o maa 12 in kɔnɔ k'a fɔ n'i saser'u ma k'u wele ka taa ala kɔma u ka limaniya isa sera olu ka baara yɔrɔ in na dɔrɔn n'a y'u wele olu bɛɛ tuubila o tuubilen sa u taara ka t'o de fɔ faama ye ko isa bɛ ka mɔgɔw muruti ka bɔ a ka diinɛ na n'o tɛ bi ma bila a ka weleli la o kabini a bɛ bamuna na a kuma na A bɛ wele la ka taa ala ko in ma, nka a ma mɔgɔ sɔrɔ. U m'a jate, u b'a lajɛ fatɔ de, u t'a lajɛ halala yɛrɛ, ko den jɛlen tɛ, ko bari fa t'a la. Yahudiya tun b'a jateminɛ ten. A ma mɔgɔ sɔrɔ min kɛ, u tun t'a jate. Nka n'a commencera ka mɔgɔ sɔrɔ sa, mankan wulila. U taara tɔgɔ jugu fɔ faama ye. Ɔ, faama ye yamaruya di ko k'a faga. Aa, o ko a bɛ sɔrɔ cogo di? Du tɛ maa min bolo, maa t'a kaso dɔn. Ale ko ko diɲɛ awa tɛ se du jɔ ma, komi a bɛ se k'i ka diɲɛlatigɛ kɛ kuluwow ni yirisumaw na. Aa, ni dugu jɛra k'a to yɔrɔ min na, a b'a ka taama bere ta, a bɛ don mɔgɔw la ka mɔgɔw wele. Ni su kora k'a to yɔrɔ min na, a banna, a bɛ da yen. Aa, ko diɲɛ tɛ awa so jɔ kun bɔ. Ma muso furu, i y'a si bɛɛ kɛ ten. Aa, fo a san 33 in na, a ye ninnu sɔrɔ min kɛ san, u taara o fɔ faama ye. Faama ye décret di ko k'a fa, a ye yamaruya di ko k'a fa. Ɔ, sisan nɔ, ko sisan nɔ a ye yɔrɔ. Ɔ, cɛ dɔ y'i can k'i jɔ sa ko ale b'a ye yɔrɔ dɔn. Aa, ko ɛri dɔ bɛ yen, o y'a ka bato kuma ye, a bɛna misiri kɔnɔ na. Sabu olu ka diinɛ na, i tɛ sali yɔrɔ si fɔ misiri. Ɔ, ale ko ko ale b'a ka sali kuma dɔn, ko o ɛri in kɔni, k'o t'a jɛ misiri la. Ɔ, o la maafalaw y'ale bila u ɲɛ sa. Ɔ, sali ɛri selen min kɛ, a ka taa a jira u la. Ɔ, o taara, ale b'u ɲɛfɛ. O donna misiri kɔnɔ dɔrɔn, o y'a sɔrɔ Isa sigilen bɛ misiri kɔnɔ. Ale sɛnɛ Isa ma ka sin ka na f'u ye ko a filɛ nin ye, a filɛ nin ye. Ala ye Isa dogo ka sin ka Isa yɛlɛ. Ala ye Isa lasunɔgɔ k'o layɛlɛ ka t'o bila sanfɛ, ka Isa ja bila ale kan. Ale minɛna Isa jira dɛ, Isa ja bilala ale kan. U tɛna k'ale de minɛ. Ɛ, ko ale tɛ, k'ale tɛ. Ɛ, kuma b'i da wa? Anw bɛ fili e ma wa? E yɛrɛ de ye Isa ye. Ne tɛ Isa ye dɛ, i yɛrɛ de ye Isa ye. O y'a fɔ fo ka bɔ misiri kɔnɔ ka taa n'a ye misiri da la k'a faga, k'a gɛngɛ kuruwa kan. A gɛngɛnen kɔ de sa, Isa ja bɔra a kan. Olu ɲɛ b'a la, maa min yɛrɛ nana yɔrɔ jira u la dɛ, ja u y'o de fa. Aa, kuma cogo gɛlɛyara. Min bɛ nin ɲɛ kɔrɔ ta k'a lajɛ, o ko est ce que an ye Isa de fa nin ye wa? An ye Isa de fa kɛ. O ye mun kuma sugu ye? Sabu yahudiyaw fɛ, n'i ye maa fa, i bɛ faga ɲɔgɔn de. Faama y'olu bila k'u ka taa Isa de faga. Ɛ, n'a sabatila k'u ye maa wɛrɛ faga min tɛ Isa ye, faama b'u bɛɛ faga. O de la u k'u bɛ sɔsɔli kɛ, ɲɔgɔn sɔsɔ kɛ misirida la. U y'a gosi ka bɔ ɲɔgɔn da la. A kana o fɔ dɛ, a kana kuma fila fɔ dɛ. An ye Isa de faga. N'a sɔrɔ n'an ye cɛ in faga, Isa dun? An ma Isa sɔrɔ misiri kɔnɔ wa? An y'a sɔrɔ misiri kɔnɔ. Ɔ, Isa dun? A, Isa ma ye. Ɔ bɔn, n'a sɔrɔ nin ye Isa ye min nana yɔrɔ jira n na, o bɛ min? Ɛɛ, a ye nin kuma to tan, a kana fila fɔ dɛ. An k'a fɔ dɔrɔn k'an ye Isa faga, a banna. N y'a faga, n y'a gɛngɛ kuruwa kan. Bɔn, nin de taara fɔ nazaraw ye. Cɛ 12 min tubira ka don Isa ka diinɛ na, o de fɔr'u ye ko Isa fagara, ko k'a gɛngɛ kuruwa kan. Nazaraw fana dara la ko Isa fagara. Yahudiyaw y'o de déclaré jamana kɔnɔ ko Isa fagara. Bon, kuranɛ nana ka na tiɲɛ fɔ k'a fɔ Isa ma faga dɛ. Wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahu. U ma faga, u ma dulon, u ma gɛngɛ. A bɔnfɛyara u yɛrɛ, u y'a bɔn ani min bɔra ɲɔgɔn fɛ, u y'o de minɛ. A ja de bilala o kan, u y'o de minɛ k'o faga. Isa ma faga. Isa kɛra cogo min na, Ala fila ɲɛfɔ. Cɛ 12 nin kɛra, olu kɛra cogo di? O de kɛra nazara diinɛ walekɛbaw ye kɛ. Olu kɔni t'olu ka diinɛ na, dɛsɛra olu la. O o de ye nazaraw ka diinɛ kɛ taabolo 12 ye. O cɛ 12 ye mun tun ye Isa ka kalandenw ye, o de kɛra nazara diinɛ kɛ 12 ye. O tila tilalen don awa o ka bato cogo la. N'o tɛ, olu yɛrɛ de ye nazara diinɛ fɔlɔtigiw ye. U ye, u fana ye weleli kɛ ka taa nazara diinɛ ma fo ka mɔgɔw sɔrɔ. Hali bi nazara diinɛ mɔgɔw bɛ yen, nka a yɛlɛmanen de b'u bolo. Olu fana bɛnna cɛ 12 ma tugun, i n'a fɔ Nabila Yusufu ka Olu ko ye 12 ye. Kɛra 12. وإن الذين اختلفوا فيه Ala ko maa minnu ye ɲɔgɔn fɔɲɛ kɛ Isa ko la, لفي شك منه. Wallahi, u yɛrɛ bɛ siga la Isa fagali ko la dɛ. Mun yɛrɛ k'u y'a faga kabini misirida la, u ni danganɛ ma bɔ yen, u yɛrɛ ni siga de bɔra yen. ما لهم به من علم. Ala ko dɔnni t'u fɛ n'a ye dɛ. Isa fagali, a dɔnni t'u yɔrɔ. إلا اتباع الظن. O ka tugu jigi kɔ dɔrɔn. An y'a jigi, an ye min faga, o kɔni ye Isa ye dɛ. An y'a jigi dɔrɔn, u taara n'o de, n'o tɛ danganɛ t'u bolo. وما قتلوه يقينا. Ala ko ma faga danganɛ fagali yɛrɛ la dɛ, k'a fɔ u ye Isa de faga. Hali fagalibali ninnu yɛrɛ, a danganɛ t'u bolo. Ma faga danganɛ bolo ma dɛ. بل رفعه الله Wa a kɛra إليه. cogo min na, a ɲɛ filɛ nin ye. Ala k'o bila, o ma faga, Ala yɛrɛ de y'a kɔrɔta ka taama. Ala y'a lasunɔgɔ ka taa n'a ye sanfɛ. A bɛ sinɔgɔ la yen nɔ kabini a yɛlɛnna. Ciden y'a jira ne sama k'a fɔ diɲɛ laban fɛ, a bɛna jigin. Diɲɛ tɛ wuli fo kabakoba 10 ka kɛ. O kabako belebeleba 10 min bɛna kɛ diɲɛ laban na dɛ, a dɔ de ye Isa jiginni ye. Isa bɛna jigin. A yɛlɛnna k'a to cogo min na, a bɛ jigin ten. A kɔrɔlen tɛ jigin dɛ. A taara cogo min na san 33, a bɛ jigin o cogo de la. A bɛ komi a taara min sinɔgɔ sanfɛ nin ye, o tigɛlen don ka bɔ a si la. Ale si ye san 40 de. A taara k'a si to san 33, a bɛ jigin k'a sɔrɔ a si bɛ san 33. N'a jiginra, a bɛna san 7 balo dugukolo la. Wala a bɛ sɔrɔ ka fatu. A bɛ fatu yan de, silamɛw b'a su dɔn. N'o tɛ, Isa ma fatu dɛ, a bɛ sanfɛ de. O de ye kuma tiɲɛma ye. Maa minnu bɛ nkalon tigɛ ko a ma yɛlɛ, kuma tɛ a ka jigin, tiɲɛ kuma tɛ dɛ. Nkalon don, nkalonfin don. N'i dara dɔrɔn, i kafiriyara. Ala ko ma faga, e ko y'a faga. Ala ko ale de y'a yɛlɛ ka taa sanfɛ, e ko a ma yɛlɛ. I ye jɔn de nkalon tigɛ? Kuranɛ kolojɛ don. A yɛlɛla, a yɛlɛla n'a farikolo n'a nin bɛ yen. Wa a bɛna jigin diɲɛ laban na. O hadisaw bɛ yen, hadisa sahalenw, Bukhari ni Muslimu kɔnɔna na. وكان الله Ala kɛra عزيزا حكيما. fɛn masa ye, Ala kɛra kodɔn masa ye. وإن من أهل الكتاب Ala ko maa si tɛ kitabu dunkew la إلا ليؤمنن به قبل موته. ko a bɛɛ kelen kelen bɛna limaniya ni Isa ye ka kɔn a ka saya ɲɛ dɛ. Mɔgɔ mɔgɔ ye yahudiya ye, mɔgɔ min ye nasara ye, i ti sa fo Isa ko tiɲɛ ka jira i la. I bɛ don saya sakaro la waati min na, i b'a dɔn k'a fɔ i tun bɛ nkalon de la Isa ko la. Ka kɔn o nasarakɛ in yɛrɛ saya ye, wala ka kɔn o yahudiyakɛ in yɛrɛ ka saya ye, wala قبل موته, o damira tagi Isa ma, ka kɔn Isa yɛrɛ saya ye. Ni Isa jiginna, a bɛna yahudiya fɛn fɛn sɔrɔ diɲɛ na, wala nazara fɛn fɛn sɔrɔ diɲɛ na, a bɛ bɛ tobi ka tugu a kɔ. N b'a dɔn k'a fɔ jalo tun bɛ min na, o ye nkalon de ye, silamɛw ta de ye tiɲɛ. Ɔ, قبل موته, ka kɔn Isa yɛrɛ saya ɲɛ, a bɛna nazara fɛn fɛn sɔrɔ diɲɛ na, wala yahudiya, o bɛɛ bɛ tuubi. O ye fɔcogo kelen ye. Wala قبل موته, ka kɔn nazara in yɛrɛ ka saya ɲɛ, wala ka kɔn yahudiya in yɛrɛ ka saya ɲɛ, a bɛ da Isa kɔ la, a b'a dɔn ale tun bɛ min na, o ye nkalon de ye. ويوم القيامة Wala ala dɔn fana يكون عليهم شهيدا. Isa bɛ kɛ seere ye o ma dɛ. فبظلم من الذين هادوا Ala ko tɔɲɔni sababu la o ni mɔgɔ la mun yahudiyara حرمنا عليهم طيبات u yɛrɛ ka tɔɲɔni kama, an ye fɛn salimaw haramuya u ma dɛ, أحلت لهم fɛn salima minnu kun dagara u ye kɔni, وبصدهم عن سبيل الله ani ka balili كثيرا. kosɔn maa caman na ka bɔ Ala ka sira dɔɔni ma. Yahudiyaw, nazaraw, o kɛra sababu ye ka maa caman bali silamɛya ma dɛ. O de kosɔn Ala fana y'u danga. وأخذهم الربا Ani u ka minɛni riba nafolo la, u ka baara ye o de ye. وقد نهوا عنه. K'a sɔrɔ dun balila o ma dɛ, k'u kana riba baara, gorongo u kana baara, a haramuyalen don, barika t'a la dɛ. Nka yahudiyaw, u ka baara de y'o ye. Nazaraw yɛrɛ ka baara de ye gorongo baarali ye dɛ. وأكلهم أموال الناس Ani u ka dumuni mɔgɔw ka nafolo la. وأكلهم أموال الناس mɔgɔw بالباطل ka nafolo la ni batara ko ye, ka mɔgɔw ka nafolo dun ni batara ko ye. Namaraw, janfaw, yuruguyurugu, u ka baara ye nin de ye. Wala cɛrɛsɛw, gɛɲɛ ni pɛrɛdi bɛ fɛn fɛn la, ka mɔgɔw ka nafolo tiɲɛ k'a dun n'o siraw ye. Banki nafolo, ka juru don mɔgɔ la, juru haramuyalenw, ka dɔ yɛlɛ a kan. U bɛ mɔgɔw ka nafolo dun nin cogo in de la dɛ. N'u nana k'u nan'i dɛmɛ, u t'i dɛmɛ dɛ, u b'i ta de dun. وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما. An jangata labɛn kafuru ye o la. Cankata min n'o diminen don dɛ. لكن الراسخون في العلم Nka mɔgɔ sabatilenw dɔnni na منهم o ra والمؤمنون minnu kɔni يؤمنون olu بما limaniya ni fɛn ye أنزل min إليك jiginna ka n'i ma وما ani min أنزل n'o من jiginna ka قبلك kɔn i ɲɛ والمقيمين ani الصلاة sali jɔba ŋanaw Ala y'olu tanu والمؤتون ani jaka الزكاة dibaw a y'olu tanu والمؤمنون بالله an bɛ limaniya ni Ala ye واليوم ani don الآخر laban أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما kɔni sɔɔni san bɛna dili kɛ olu ma sarala min ka bon dɛ. إنا أوحينا إليك Ala ko an ye ci la kɛ ka na e ci de ma كما أوحينا إلى نوح i n'a fɔ an ye ci la kɛ ka taa Nuhu ma cogo min na والنبيين ani nama minnu nana من بعده Nuhu kɔfɛ. Nin de b'a jira k'a fɔ Nuhu de ye ciden fɔlɔ ye, sabu Ala ko ci la kɛra ka taa Nuhu ma ani nama minnu nana a kɔfɛ. Mun ka Nuhu ye ciden fɔlɔ ye, u y'u ka dalilu kɛ nin de ye dɛ. وأوحينا إلى إبراهيم An ye ci la kɛ ka taa Ibrahima ma ani وإسماعيل Ismaila n'o y'a denkɛ ye وإسحاق ani Isaka n'o y'a den filanan ye ويعقوب ani Yakuba n'o y'a mɔden ye والأسباط ani Yakuba denw n'o ye awa a mɔden tulomasa n'o ye a tulomasa a tulosamaw ye وعيسى ani Isa وأيوب ani Ayuba ويونس ani Yunusa وهارون ani Haruna ani وسليمان Sulemana. وآتينا داود زبورا An ye Zabura kitabu di Dawuda ma dɛ. ورسلا Ani cidenw قد قصصناهم an عليك ye mun kibaruya kalan e ciden ma من ka قبل kɔn nin sura in ɲɛ ورسلا ani ciden wɛrɛw لم نقصصهم an m'olu عليك kibaruya kalan i ma dɛ. وكلم الله موسى تكليما Ala ye Musa kuma ɲɔgɔnya, awa kuma ɲɔgɔnya na a y'a fɔlɔ faw la k'olu fɔ han n'o ye Nuha ye, n'o ye Ibrahima ye, n'o ye Ismaila ye, n'o ye Isaka ye, n'o ye Yakuba ye ani o bɔnsɔn, olu ye cidenw fa ye. Kabini Ibrahima nana, ciden fɛn nana ale kɔfɛ, u bɛɛ bɔra ale la ka na Isa fɔ, ka Ayuba fɔ, ka Yunusu fɔ, olu ye diɲɛ bamantu ye. Ka sɔrɔ ka na masakɛw fɔ, Haruna ani Sulemana, olu ye marabaw ye, wa ani Dawuda, olu ye marabaw ye. A y'u da da ɲɔgɔn kan o cogo in de la dɛ. رسلا مبشرين Ala ko a ye ciden ninnu kɛ cidenw ye k'o kɛ sewabaw ye, u bɛ silamɛw sewa ni alijana ye, k'o ومنذرين kɛ kungosibaw ye, u bɛ silamɛ u bɛ kafiri kungosi ka bɔ tasuma ma dɛ. لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل Ala ye cidenw ci mun kosɔn? Dalu kana na taa kɛ mɔgɔw ye Ala kan cidenw cilen kɔfɛ dɛ. Ma ciden mɔgɔw kana na taa fɔ Ala ma sini i ma ciden caman dɛ, n'i kun ye ciden caman an kun na i bato i kɛlɛ, an tɛ fɛn fara i kan, nka i ma an kuma dɔn dɛ, i ma ciden caman. Wa cidenw cira de walasa k'a jira k'a fɔ wa fuja banna dɛ, ma tɛ se ka a fɔ tugun ko ciden ma ci. وكان الله عزيزا حكيما Ala kɛra se masa ye, Ala kɛra kodɔn masa ye. لكن الله Nka sa Ala يشهد Ala kɔni bɛ seereya بما ni fɛn ye أنزل a ye إليك min jigin ka n'i ma. أنزله بعلمه Ala y'o jigin n'a ka dɔnni de dɛ. Nin kuranɛ ye Ala jiginna ni Ala ka dɔnni de ye. والملائكة Malikaw yɛrɛ bɛ seereya يشهدون fana bɛ seereya k'a fɔ kuranɛ Ala mankutu dɔ dɛ. وكفى بالله Ala wasara شهيدا seere b'a ye. إن الذين كفروا Maa minnu kafirara وصدوا عن سبيل n'u الله ye mɔgɔ bali Ala ka sira dɔnni ma, e yɛrɛ t'a kɛ, i tɛ sɔn maa wɛrɛ k'a kɛ, o ka jugu dɛ. Ala ko e t'a kɛ, maa wɛrɛ t'a kɛ, han ciden ka sunna e t'a kɛ, maa wɛrɛ t'a kɛ e ɲɛna, o ka jugu dɛ. I y'i kun don dɔnni kɔrɔ, dɔnni min i kan t'a kɔ, i kan tɛ s'a kɔrɔ, a bɛ kari n'i ye. Han diinɛ ye Ala ta de, n'e t'a kɛ, bɔ mɔgɔw n'a cɛ k'a kɛ. Nka e t'a kɛ, e tɛ tiɲɛ fɔ mɔgɔ ye, f'i bɛ nkalon de tigɛ mɔgɔ ye ka muruti ka bɔ diinɛ ma. Han i ɲininka o ɲininka ko tiɲɛ tɛ, i ɲininka o ɲininka ko Ala ma f'u ye, i ɲininka o ɲininka ko ciden ma fɔ. Ayiwa, Ala ye min fɔ i ka ko la, a lamɛn, i tulo ma da. إن الذين كفروا Maa minnu kafirara وصدوا عن سبيل n'u الله ye mɔgɔ bali Ala ka sira dɔnni ma, قد ضلوا ضلالا u yɛrɛ بعيدا filila fili la min yɔrɔ ka jan tiɲɛ na dɛ. E yɛrɛ t'a kɛ, maa wɛrɛ t'a kɛ, o fili cogo cɛ ka jugu dɛ. إن الذين Maa كفروا minnu kafirara don وظلموا mun ka toyini kɛ, لم يكن الله Ala ma kɛ ليغفر Ala لهم bɛ yafa o ma dɛ, Ala tɛ yafa o ma dɛ. I yɛrɛ mako sa, i ye maa wɛrɛ mako sa, i filila, i ye maa wɛrɛ fili, ko o maa sugu kɔni Ala tɛ yafa olu ma dɛ. ولا ليهديهم Wa طريقا Ala ma kɛ fana k'a b'u kana sira kan dɛ, Ala tɛ kana tɛ sira ɲuman jira i la tugun. إلا Tant que طريق ni e ka hakilila ye i yɛrɛ filila, i yɛrɛ banna, i bɛ taa ka mɔgɔw ban, wa Ala bɛ sira tunu e yɛrɛ ma, i bɛ sa kafiriya la. I ye mɔgɔw mako sa, I yɛrɛ fana mako bɛ sa dɛ. إلا طريق جهنم. Ala tɛ sira siri jira u la fo jahanama sira. خالدين فيها U bɛ kɛ أبدا. dumiba ye jahanama in kɔnɔ abada. وكان ذلك على الله O يسيرا. kɛra ko nɔgɔ ye Ala ma dɛ. E ye mɔgɔw fili, e banna Ala ko ma, e Ala fana k'e don tasuma na, o ka nɔgɔ Ala ma. Tɛ ko gɛlɛn yɛrɛ ye. يا أيها الناس، Aw hadamadenw, a bɛ wele. قد جاءكم الرسول A k'a dɔn tiɲɛden nana aw ma. بالحق A nana ni tiɲɛ de ye dɛ. من Ka bɔ ربكم. mari yɔrɔ. فآمنوا A ye limaniya. خيرا O na لكم. kɛ hɛrɛ ye aw ye. وإن تكفروا Nka n'a kafiriyara dun, فإن لله ما a k'a dɔn fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ في Ala ye. السماوات Fɛn bɛɛ kabakolo la والأرض. ani fɛn bɛɛ dugukolo la. وكان الله عليما حكيما. Ala kɛra dɔnni masa ye, Ala kɛra kodɔn masa ye. يا أهل الكتاب، Kitabu dunkew, a bɛ wele. لا تغلوا في دينكم. A kana danatɛmɛ kɛ a ka diinɛ na dɛ. O kankari dara yahudiyaw ye ani nazaraw k'u kana danatɛmɛ kɛ u ka diinɛ na. Danatɛmɛ diinɛ na ye mun ye? Ka dɔ fara diinɛ kan, bidiya. O de kankari dara u ye k'u kana o kɛ dɛ. Wa a fɔra an ka kitabu kɔnɔ dɛ, a kɔrɔ de an fana kana kɛ danatɛmɛ diinɛ na. Ciden y'a fɔ ka da yɔrɔ min na, an ka da ye. Ciden y'a kɛ ka da yɔrɔ min na, an ka da ye. Nka kaari yɛrɛ kɔta ha, o ye dɔnnibaaba ye. Kaari yɛrɛ kɔta, o ye maa ɲumanba ye. Ɛ, ale ta b'ara wa? Mɔgɔ si ta tɛ diinɛ in na. Anw ta taara, aw ta taara, olu fana ta taara. Diinɛ ye Ala n'a ka ciden ta de. A banna. Ka danatɛmɛ kɛ diinɛ na, ka diinɛ gɛlɛya, o ye ka dɔ fara a kan dɛ, ka bidiyaw fara a kan. Ɛ, sunna in yɛrɛ, i b'i se de k'a kan a la, e tɛ se k'a bɛɛ kɛ. O farida in yɛrɛ, i b'i se de kɛ a la, i b'i ka seko de kɛ, e tɛ se k'a bɛɛ kɛ. O i ma tila farida la, i ma taa, i ma tila sunna na, e ko k'i b'i daba ta kɛ k'o ye aw faw ta ye, k'o ye aw karamɔgɔ ta ye. Ɛ, ni bɛɛ ko i k'i fa ta kɛ, k'i karamɔgɔ ta kɛ, diinɛ bɛ kɛ kelen ye cogo di? Ala ye diinɛ kelen de nati, ka ciden kelen de nati, ka kitabu kelen de jigi. N'i ye fɔɲɔ fɛn fɛn ye diinɛ na, a bɛɛ ye maa ta in de ye dɛ, an karamɔgɔ ta, an fa ta. Ɛ, n'o tɛ, Ala n'a ka ciden ka kumakanw tɛ ɲɔgɔn sɔsɔ. Diinɛ ye kelen de. N'u y'i nɛgɛ ko diinɛ taabolo sira caman in, k'a bɛɛ bɛ taa arijana na, a bɛɛ tɛ taa arijana dɛ. Ayi, sira kelen pe, ciden y'o de jira mɔgɔ la. Ale bɛ sira min kan, a n'a tɔɲɔgɔn, n'i ma min kɛra o kan, i bɛ arijana sɔrɔ. Nka n'o de tɛ, n'i y'o jɛ kaban, a banna, i binna. Diinɛ ye kelen de, fila tɛ, kuma tɛ saba ma. ولا تقولوا على الله إلا الحق. A kana danatɛmɛ kɛ diinɛ na, a kana fɛn fɔ k'a da Ala la, Ala ma min fɔ dɛ. A ye da Ala ka fɔli la. Danatɛmɛ diinɛ na, o ye bidiya de ye dɛ. N'i ye dɔ fara diinɛ kan dɔrɔn, i ye bidiya kɛ. Ala ma ko t'i ka batu la, a b'i ka baara segin i ma. من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. Kira ko mɔgɔ n'i ye fɛn kɛ an ka nin diinɛ in na k'a sɔrɔ ale ka ɲamarikan t'a kan, k'a bɛ segin i ma dɛ, a tɛ minɛ. إنما المسيح عيسى ابن مريم. A ko masihu min ye Isa ye, Mariyama den. رسول الله. Ala ka ciden dɔ dɛ. وكلماته. Ala ka o kalimatuhu, Ala ka dakurunya don. وكلمته. A ka dakurunya don. ألقاها Dakurunya min n'a y'o إلى kɛ ka مريم. taa Mariyama ma. إلى مريم. Ka taa Mariyama ma. وروح منه. Ani ni ka bɔ Ala yɔrɔ. Ni kabini Ala ka nin dannen na, dakurunya min dɔ fana, o ye kun de ye. Ala ko a ka kɛ, a kɛra. A y'o dakurunya in de di Jibila ma, Jibila ka na o fiyɛ Mariam ka ba Mariam ka dileki kan na. O de kɛra Isa ye kɔnɔ ta. فآمنوا بالله A ye limaniya ni Ala ye. ورسله. A ka limaniya ni Ala ka ولا cidenw ye. تقولوا A kana fɔ ثلاثة. ko Ala ye saba ye dɛ. Nazaraw de bɛ nin fɔ, o ka bolofara min bɛ yen wa, u b'a fɔ k'o fɔ ko Ala ye saba ye. Ala k'a kana fɔ nin ye kuma cɛjugu dɛ. انتهوا A y'o kuma dabila. خيرا O لكم. na kɛ hɛrɛ ye aw ye. إنما الله Ala kɔni n'o ye batofɛn ye. إله واحد. Batofɛn kelen don dɛ. سبحانه Kelen bɛ Ala ye. أن يكون له ولد. Cogo di ni den bɛ kɛ Ala ye? له Ala ye ما batofɛn kelen de ye. Den tɛ Ala bolo dɛ. له ما في السماوات Fɛn bɛɛ bɛ kabakolo la. وما في Fɛn الأرض. bɛɛ bɛ dugukolo la, a bɛɛ bɛ Ala de ye dɛ. A bɛ Ala ka danfɛn ye, a bɛ Ala ka jɔn ye, a bɛ Ala ka marafɛn ye. Jɔnya ni denya, u tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dɛ. وكفى بالله وكيلا. Ala wasara sanga ye. لن يستنكف المسيح Ala ko Masihi yɛrɛ tɛ se k'a nun kɔrɔta أن يكون عبدا ko a لله tɛ kɛ jɔn ye Ala ye dɛ. Aw de b'a fɔ ko Masihi ye Ala den ye, aw de b'a fɔ ko Isa ma ko Ala den, wala Ala filanan, wala Ala sabanan. N'o tɛ, Masihi yɛrɛ t'o fɔ dɛ. Ala ko Masihi yɛrɛ, a tɛ se k'a kun kɔrɔ, a nun kɔrɔta k'a fɔ a tɛ kɛ Ala ka jɔn ye. Isa yɛrɛ y'a fɔ k'ale ye Ala ka jɔn ye, ale ye Ala ka ciden ye. Aw de, aw nazaraw de b'a fɔ k'Ala ka jɔn tɛ dɛ. Ko n'o tɛ, Masihi yɛrɛ tɛ se k'a nun kɔrɔta k'a fɔ a tɛ kɛ Ala ka jɔn ye. ولا الملائكة المقربون. Wa malika minnu yɛrɛ ka surun Ala la, u tɛ se k'u nun kɔrɔta k'u tɛ kɛ Ala ka jɔn ye dɛ. Malikaba minnu bɛ sanfɛ, a bɛɛ sɔnnen don Ala ka jɔnya ma, olu yɛrɛ tɛ se k'u nun kɔrɔta k'u tɛ kɛ Ala ka jɔn ye dɛ. ومن يستنكف Nka mɔgɔ mɔgɔ n'i nun kɔrɔta عن عبادته ka bɔ Ala ka bato ma, ka muruti ويستكبر ni k'i yɛrɛ bonya, فسيحشرهم إليه o de la Ala جميعا. bɛna olu lakafo ka taa ma u bɛɛ lajɛlen dɛ, a b'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan lahara dɔw na. فأما الذين آمنوا An ma maa minnu limaniyara وعملوا الصالحات ni ka baara ɲumanw kɛ, فيوفيهم أجورهم Ala bɛ dafali kɛ olu ye u ka saraw la, ويزيدهم من a b'u فضله. jidi yɛrɛ a ka fasamantiya la. وأما الذين Ma استنكفوا maa minnu kɔni murutila ni واستكبروا ka yɛrɛ bonya, فيعذبهم Ala عذابا b'olu jangata أليما jangatala n'o diminen dɔn. ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا U tɛ نصيرا. bisibaa sɔrɔ u yɛrɛ ye n'a ma kɛ ni Ala ye, u tɛ dɛmɛbaa sɔrɔ u yɛrɛ la n'a ma kɛ ni Ala ye. يا أيها الناس Aw mɔgɔw bɛ wele, قد جاءكم برهان ɲɛ yɛrɛ la dalu nana aw ma من ka bɔ ربكم mari yɔrɔ. وأنزلنا إليكم نورا An ye مبينا. nɔɔrɔ jigi ka n'aw ma, nɔɔrɔ min n'o bangenen don dɛ. فأما الذين آمنوا An ma maa minnu بالله limaniyara ni Ala ye, واعتصموا به n'u yɛrɛ sɔminɛ ni Ala ye, واعتصموا به n'u yɛrɛ sɔminɛ ni Ala ye, فسيدخلهم في sɔɔni sa رحمة منه Ala bɛna olu dɔn awa hinɛ na ka bɔ a yɔrɔ وفضل ani fasamantiya, ويهديهم إليه صراطا a b'u مستقيما. kana ka taa ma sira la, sira min n'o tilelen don dɛ. Ala k'an kana. يستفتونك Ala k'o ci de ma, u b'i kunnafoni ɲini. قل الله يفتيكم في I الكلالة k'a fɔ Ala b'a kunnafoni awa kalala tiɲɛ na. Kalala, o ye dibiri tiɲɛ de ye. A ɲininkali kɛra fɔlɔ, Ala ye jaabi kɛ, a kɛra tugun, Ala bɛna jaabi kɛ, sabu Umaru bunu Katabi, ale de ye ɲininkali in kɛbaa ye, ko kalala tiɲɛ, k'ale m'a faamuya dɛ. Aa, ko Ala ka faranfasiya di. Aa, ciden ko wa nin b'i wasa dɛ, nin ye a ko laban ye. Kalala tiɲɛ min bɛ nisa ye laban na, a ko b'i bɔ dɛ. Aa, nin kɔni nin y'a a laban ye. N'i b'a faamuya, i b'a faamuya nin kan, n'i m'a faamuya, awa i b'a faamuya nin kan. Nin ye a ko laban ye, foyi tɛ fɔ a la tugun ni nin tɛ dɛ. Kalala, o ye dibiri tiɲɛ ye. N ko dibiri ye banfula belebeleba dɔ de ye. Gale cɛkɔrɔbaw b'a dɔn, ni san bɛ furufuru wala n'u bɛ bɔ tile kɔrɔ, u bɛ banfula in k'u yɛrɛ la. Banfula belebeleba don, a bɛ suma kɛ u kunna. Ɔ, arabu b'a fɔ maa min mana sa, masa t'i fɛ, den t'i fɛ, u b'a fɔ o de ka tiɲɛ ma ko dibiri tiɲɛ. Sabu balimaw de bɛna koori i ka tiɲɛ kunna komi dibiri cogo tabali in filɛ cogo min na, n'a koolilen don, han, dibiri bɛ ten nɔ dɛ. O la, ni maa min sara, masa t'i fɛ, den t'i fɛ, e ka tiɲɛ bɛ kɛ dibiri tiɲɛ ye. A bɛ fɔ o de ma ko kalala tiɲɛ. Balimaw dama bɛ tiɲɛ min ta, o de ye kalala tiɲɛ. Min fɔra kɔfɛ, o kun ye balima min ni n'u bɛ bala dama, olu bɛ i ka tiɲɛ ta cogo min, ko ka i ka tiɲɛ tila 6 ye, ni balima kelen don, ka kelen d'a ma ni n'a bɛ bala dɔrɔn. Ɔ, ni fila dɔ, kelen kelen bɛ d'u ma, u bɛ tila 6 ye, kelen kelen bɛ d'u ma. Ɔ, n'u ka ca o ye, i ka tiɲɛ bɛɛ ka tila 3 ye, kelen ka d'u ma. O ye balima minnu ni n'u bɛ bala dɔrɔn. Ɔ, a bɛna min ɲɛfɔ sa, i ni mun bɛ fa ni bara ani mun bɛ fa la, i bɛna o de fɔ. Balimaw dama bɛ tiɲɛ min ta, o de ye dibiri tiɲɛ. A ko b'i kunnafoni ɲini, awa dibiri kɔ kibaruya la. إن امرؤ A ko ye maa de ye هلك maa min ni o fatura ليس له ولد k'a sɔrɔ den t'a fɛ, وله أخت balimamuso kelen de b'a bolo, فلها نصف ما fɛn tilancɛ bɛ o balimamuso in ye ترك. Sabatɔ ye min to, ni sara, masa tɛ yen, den tɛ yen, balimamuso kelen o de bɛ yen, o la i ka tiɲɛ tilancɛ bɛ di o ma. Nin ye kelen ye. وهو يرثها Nka balimakɛ in, o fana de bɛ balimamuso in tiɲɛ ta. Ni إلا balimamuso sara ka balimakɛ kelen dɔ to yen, ale balimakɛ in Ale bɛ balimamuso ka tiɲɛ bɛɛ ta. In lam yakun laha waladun. N'a sɔrɔ den tɛ balimamuso bolo, ni balimacɛ de sara, muso bɛ cɛ in ka tiɲɛ tila de ta. Nka ni muso de ye sabatɔ ye, balimacɛ ye, o b'a ka tiɲɛ bɛɛ ta. Ni n'a bɛ fa ni bara wala a bɛ fa la, e kelen b'a ka tiɲɛ bɛɛ ta. In lam yakun laha waladun. N'a sɔrɔ den tɛ balimamuso in bolo. Fa in kanata ithnatayni. Wa ni balimamuso kɛra fila ye, ko balimakɛ de sara, balimamuso fila de b'a kɔfɛ. Falahuma thuluthani. Tilan saba fila bɛ u ye. Mimma taraka. Ni sabatɔ ye min to, ni balimacɛ de sara ka balimamuso fila to, balimakɛ in tiɲɛ bɛ tila saba ye, ka sara fila fara ɲɔgɔn kan k'o di balimamuso ninnu ma. Ɔ, n'u ka ca fila ye, o ta ye o de, hali ni 10 don, o ta ye o de, mana kɛ hakɛ hakɛ. Ɔ, n'a sɔrɔ balimamuso fana, balimamuso de sara, hali bi o cogo kelen don. Ni balimamuso de sara, a tiɲɛ tila bɛ d'i ma, ni den t'a bolo, masa t'a bolo. Wala awa, a balimamuso fila, a sa kelen sara k'aw to fila, a ka tiɲɛ bɛ tila saba ye, fila bɛ di balimamuso fila ma. N'u ka ca, u bɛ jɛ o fila in de la. Wa in kanu ikhwatan. Ɔ, n'a sɔrɔ sabatɔ ye balimamuso ye wala sabatɔ ye balimakɛ de ye, nka mun tora, olu ye balimacɛw de ye, n'u kɛra balima cɛmanw ye ani balima musomanw. Falidhakari mislu hazzil unsayayn. Wala muso fila nin yɔrɔ, o bɛ di cɛ kelen ma, a bɛ tila ten. Ni balimamuso sara k'a balimaw de to, cɛw ni musow, o la cɛw bɛ jate maa fila fila, muso bɛ jate maa kelen kelen. O la tiɲɛ bɛ tila u ni ɲɔgɔn cɛ ten. Ninnu ye balima minnu ni n'u bɛ fa ni bara, wala balima minnu ni n'u bɛ fa kelen na. Yubayyinu Allahu lakum. Ala bɛ bangeni kɛ aw ye. An tadillu. A kana fili tugun dɛ. Wa nin de ye kalala tiɲɛ, a ɲɛfɔra kɔfɛ n'an m'a faamuya, a filɛ ka fɔ yan nɔ tugun. Wallahu. Ala. Bikulli shay'in alim. Ala ye dɔnbaa ye ni fɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛnɛ.